khiyaratu suka ni kake lahum mu'minin jamana musulman bulu na magana ala nikrata min amrihim kabnu daga kunyawla waman wamu ya silla ya Allah ta'ala ga ya marukan su wa rasulahu ya ala ga ya marukan su faqad dalla ba to tigi fillah dalalan billah mubina ni minno bangni be wala ma ayet man ni musulman aya fa yanno yoro tan cɛ tangi muso tangi Allah ba yoro ayo de foko chaya wa zakirina Allah kaseera cɛ min bɛ Ala tɔgɔ fɔ ka caya ani muso min bɛ Ala tɔgɔ fɔ ka caya zikiri o zikiri subhanallah fɔ do la ilaha illa fɔ do alhamdulillah fɔ do salatu ala nabi do sallallahu alaihi wasallam ya faamuya nin kelen o kelen ni b'a kɛ ka caya Ala y'i fara teriw kan o ke maa dɔ bɛ a bɛ se ka zikiri fɔ wagati dɔ la a bɛna dabila n'i y'a dabila ale nafigiya bɛ fɛn o fɛn n'i ye dɔɔnin kɛ o b'i b'o nafigiya kɔnɔ fɔ ale n'i b'a la sɔrɔ i b'a fɔ k'a caya de n'o kɛra i bɛ sɔrɔ ka bɔ a nafigiya kɔnɔ parce que munafigiw a y'u fɔ an ye suratul nisaa kɔnɔ ko wala yadhkuruna Allah munafigiw tɛ Ala ko fɔ illa qalilan o tumanin ciini a man ca bon masa o bɛ dɔɔnin min fɔ o kɔni ye sudobaga ɲini de ye sudobaga o dɔw ta ye sudobaga n'a sara ko ne ye karisa a bɛ deli i ye filiko kelen min kɛ wari ɲɛna n'o y'o fɔ o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw b'i su dɔn bon zikiri sa o kɔni fɔra de k'o caya o cayali min fɔra ni maa min ko ni ye silamɛ ye dɔrɔn ni silamɛ ye i bɛ tarika si la i ye silamɛ ye 24 heures kɔnɔ a k'a sɔrɔ la ilaha illallah walima subhanallah walima alhamdulillah i ka fɔta kana dɔgɔya ka tɛmɛ 300 kan o ye ni ko ye silamɛ dɔrɔn de awɔ d'accord bismillah naam sɔgɔmada kelen ma f'i ye sa ko 24 heures ni tɛ tuuti fɔ o k'a ma i ma dugukolo k'a ɲɛti ye i y'a faamuya mɛ maa min ko k'ale ye muridi ye muridu maa min ko ne bɛ lahara de laɲini n karamɔgɔ min n'i kɔ sira yira n na n bɛ lahara sɔrɔ ni min ye o ka hakɛ la isna ashara alifan 24 heures kɔni i ka ba 12 de sɔrɔ a la ba 12 a fɛn o fɛn a k'a sɔrɔ i ba 12 kɔni i y'o sɔrɔ i y'a kɛ salatu ala nabi ye i y'a kɛ la ilaha illallah n'a y'i ja a fila ba fila kɛ nin na i ka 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 ba fila kɛ nin na 24 heures kɔnɔ par l'heure foyi t'i bolo 24 heures kɔnɔ ka tɛmɛ Ala ka baara kan ni i ye dɔ bila diɲɛ baara kosɔn dɔrɔn e tɛ muridi ye o tuma sa o ba 12 min ni maa b'o kɛ o ba 12 i kelen tɛ dɛ a b'e ladon ka maa wɛrɛ ladon i nɔfɛ a b'i ta mɔgɔ wɛrɛw ta minnu bɛ yen se ka n'u ye n'olu tɛ maa si nɔfɛ olu bɛ 100 min kɛ o bɛ bɛn olu ladon i ma alijinɛ kɔnɔ e ye ba 12 min kɛ 24 heures kɔnɔ a b'e ladon ka maa wɛrɛ ladon ka maa wɛrɛ ladon fo ka taa to maa min kan ka don i sababu la k'o jate ka taa ban mɛ kelen kɔni bɛ la ilaha illallah a ba 70 o ye maa kelen ladon n'a ye alijinɛ kɔnɔ i y'a faamuya salatu tɛ sɔn ma salatu ba 12 o b'i ladon alijinɛ kɔnɔ salatu ba 12 salatu ala nabi o ba 12 o b'i ladon alijinɛ kɔnɔ Allahu akbar o ye ale o ye bon o fi hakil arifin ala dɔnbaw baw min mana kɛ waliyu n'i sera dɛgɛrɛ ma adamu khuturi la awayiri ka bɔ maa wɛrɛ min na kana don i dusukun na foyi miiri la kana don i dusukun na ala kelen kɔ n'i miiri la fɛn wɛrɛ la dɔrɔn i bɔra arifina ko diwani kɔnɔ i donna muridinaw ta kɔnɔ n'i miiri la fɛn wɛrɛ la dɔrɔn i bɔra arifinaw ka diwani kɔnɔ Allahu akbar e ga wakati ko suma taqulu mama ne b'a fɔ leli mama
أنا الله على النعمة عليه ما منك ونعمت أني محمد إلى النعمة عليه ما منك أمسك ما يبافع تكلا ما يك من النعمة عليك إما زوجك برمسو مني بلو واتق الله يبافع قوت تكسر عليه وتوفي ما إبفندو إن يركم محمد الله على مبدي على بنا من ذكرها وتخشى الناس ay ngode fara bala kala tinendo ala kala tinendo Zayd bin Haritha oye obe ala kala no ka jondendo yayin amma khadija da yadi ala kala ma ala baraka ala kala kam fara ala kala ci ada be nyawa fe ya ba mu mammi Zaidu ba bolo chile Zaidu ba so mo ya me ko Zaidu be Madina ko la ka dan kira sagare miya ka ka bada magande ko la ka dan maga o ya ko kira chira ko kira ya kono o na sore mammi o ganna na Zaidu no fe o ya ke jonye kana fere jonte masage tendo o ya me kana fe jonde o ma anna ne ba kuma ko yuwar bundi tay bo fonye anyi amuga kuma bulaya kadima alaka ko ba nyame ngasa sanne ka dat alatige ayere kala balwoye kina fla ayere koro ayere na ayere ayani ga na yimi bae bawu ya wele fanu na ka bo shame o ya wele awa ite jonye de ye horonde wana le bi na fe amata ni isona ami kuma bolu warti ako nyaka kumame lele chemi nga jonya la o ka jonya ka dine paso mataka yayi me chemi bolo jonya la o ka jonya ka dine paso ngaka horonye alinga ke paso mataka yayi ayo fuyi ko be fo abole kala yu we waga dole aywa akon makabi fekat ma fala bauka abika jonya ta ma horonya yi ala kala ko ayo fo ko batna yo fo ne fere ta au boyante katro mina kemmi ni mo yira au fenela ora ba ala kala ya ta tegema tabo ay to so para do ma tolo ako ndede mutla nyini ngende nimbe balula ndendo nintanyama abencheta Zayd min fle ndendo nabe balula ya famya ndendo nasta min sara abencheta akuyome ayal amadawma ani fanu menyo ga bisa kureshi ga balunda bela ka dingira densa ka klapeu ha nungo ko ni fene ya on fene bo ni so mo bo ora be famin do be ala kala bulo ayuta ko di ben fan no ma ko no tarafu ka ndi asama ko adembia ko jon teble ko horon no ko ni muhammadu rasulullah dido no ni so jara noe wala o tara o didi ni torasa kuma mahanka pureshi ka foko jonga horo yali kureshi musu ka furuma la hawla wala adoko ni ko yahudi musu ka foka furuma gara ba minde yahudi ai ya yaro amana ko la hawla wala ta kaw na le in bank ka fura auma yahuda to ba ilimi ba fa ma minini kera Zaid bey Zainab bint Jahsh Ali Abdullah ibn Jahsh be bala o be fala o bala musodo ala kala taro yini akoroga agonna ni to muso yini mba nyanyini mina nyina kala Abdullah nyina ko nyini ya ala kala yere azu muso nyina ko nyini alif la di ala kala yere ma Abdullah ko ni fenta ko na on so ne menoyi ala ima fenta ganje ne menoyi Rabbe pour que nous soyons ayé c'est de toko la zukele kodon
muso nisɔngoyara ko balimakɛ kelen k'o dɔn o nisɔngoyara o ye nisɔngoya yira furu kɛra muso bɛ Zeyidi fɔ muso bɛ yɛrɛbonya k'a la yala muso caman ka furu bɛ sa i bɛ yɛrɛbonya min k'i cɛ la cɛ dɔw bɛ cɛw ni tɛ kelen ye dɔw ni bɛ yen n'i ye yɛrɛbonya ni k'o la dɔrɔn o bɛ ni bɛ ba i la o ni bɛ ba i la pewu a ti n'a fɔ kɔfɛ dɛ o ye cɛ bon nin ye ba yira Zeyidi la min kɛ Zeyidi yɛrɛ fɛ masakɛ den don surtout a ye ala kɛra denya tɔgɔ sɔrɔ ka d'a kan Zeyidi fɛnɛ ko nin ye bonya tɛ kɛ ne la ni yɛrɛ bonya tɛ kɛ ne la ani ala kɛra tigɛrɛ ko ni muso kelen bɛ k'a sɔrɔ ma fusa a y'a sɔrɔ ala kɛra kira ye muso ye kira yɛrɛ ɲɛ bɔra muso bɛɛ muso ye ka yɔrɔ ɲɛ ɲɛ bon kelen ala ko ko payi n bɛna doni ta ka bɔ silamɛw kun sisan ni cɛ bɛ muso kun muso bɛ cɛ kun cɛ tɛ k'a minɛ cogo ɲɛ e y'a ye muso in ka ko y'i diya ni nin cɛ ye nin bila dɔrɔn ne bɛ furu sa ne bɛ nin furu ni nin cɛ ye nin furu sa ne b'a furu i b'o min fɔ i kɔrɔ jurumu si tɛ i la n'i ma ci bila muso ma i ma ci bila muso ma n'i y'i furu sa ka bi cɛ o min fɔ n'i m'o fɔ ni cɛ n'a bila n'a dida bari i y'a ɲini jurumu si t'i la i y'a miiri tali min kɛ ayi o yɛrɛ musa tigɛrɛ mali yɔrɔ min fɔra n ko ye n'a bɛ dida a bɛ dida de la o ne filɛ de la maa min ma fɛn kalan ka na to k'olu ka kuma ɲɔgɔn fɔ sa i tɛ teri ka bon ne ma ni maa min bɛ maa ɲininka ko yɛrɛ ka muso b'a cɛ kun ko tora fɛn ciw ma ko ko ne ka k'i fɛ o ye dɔnnibaga ka kuma fɔ ta nin kɛlen a ko bɛna n sago sɔrɔ Zeyidi nana fɔ alakira ye ko n b'a fɛ ka muso furu sa ni muso in nege bɔra ne la alakira ko ko i muso minɛ i bolo ko i de ye ala tɔɔrɔ sa ala ko ko muso nege bɔra a cɛ la a nana fɛ ko a nege bɔra n na a nege bɛ yɛlɛ ka fɔ ko o tɛ ko ne ala fɛ han n'i bɛ tiɲɛ dogo ne t'a dogo ne t'a dogo dɛ i kana nin ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ ka ne nin fɔ a ko b'a bila dɔrɔn fo k'a bila ala b'a fɛ dɔrɔn ka fɔ a ye ko a bila n'a y'a bila k'a ta e k'a fɔ ala ka di muso bila muso minɛ i bolo o bɔ kun ye jumɛn ye a den tɛ waliden don waliden na bɛn'o ɲɛfɔ i ye sisan ayiwa nin fɔlen kira ma sɔn ka nin dɔgɔya nin fɔ mɔgɔw y'a dɔn Zeyidi nana bila sa a bilalen min nana b'o la ala bɛ n'o ɲɛfɔ an ye وتخشى الناس محمد بسرا ما هو بنا فوقي دنيا مصبرو والله على أبو أكاكا أنت رشا إكسر على الدنيا كم في فول موضوع من بام مودا وكتك ومودا منامي نزيد ننبانينه مسينا وترى أكما ولا زوجنا تها ما قدروا نيني ورا مسوتا بنا ما قدروا لا ne y'a bila don min e ka mago banna ne y'a bila don min e ka mago banna ni cɛ wɛrɛ min y'a ja ka n'a wa hasidiya bilen isilamu ɲɔgɔn dɔ e kuma ɲɔgɔn fɛ o t'anw fɛ yan dɛ e ka muso furu salen e y'o ta furu ni hɛrɛ b'e la nin b'e juguya de minɛ sa jeni jumɛn dɔw ta ma a y'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ b'u deli ba k'u t'a fɛ wa an t'a tigi bolo i tɔgɔ kɛnɛ ka batigi kɔnɔ ka mɔgɔw ka k'i deli ka fɔ ko t'a fɛ o tɛ i ba n'a y'a sɔrɔ i b'a fɛ i t'a fɛ ka muso poroporo o bɛ yan sani mɔgɔw kana delili kɛ n'i ye mɔgɔw natɔ i yɛrɛ b'a fɔ ko cɛ nin bɛ tigɛ min kɔnɔ nin ye n bɔtɔ y'a kɔnɔ sa ne b'a fɔ ko n ye nin baara nin kira kama a sɔrɔ a ma baw kama dɛ fɛn dɔ de b'i kɔnɔ nka tɛ ni min kɔni ko mɔgɔw nana deli n'u y'a f'i ye don o don ko n'o don i yɛrɛ k'a ta ko n'o don e yɛrɛ k'a furu n'o fɔr'i ye tuma tuma i b'a sɔrɔ a tigi banna la de i yɛrɛ dɔ b'an fɛ o y'o fɔ dɔ ye o k'e yɛrɛ ka fari bolo dɔ la Solomani Kulubali denkɛ kɔni a fari bolo dɔ la
mun ina nya ba fe e bi dala se juru kelen tigara folo ni ma haram ni fo ima la ko so ko ka nyonga iko ma doro ni furusa o juru kelen bore juru saba de ni hawar muso furu juru saba de biye ni bla ko kelen tigara ni tadi ga ka kalo so ba ni nya bora fe doro e bi ka ni te bi da ma ti ka so na fe na so taru ka so e bi ti brom so fo ka ta den na katanda na so aturi ma ka so e bi ka prifin ka ta e bi brom so ba ko sebe anga da anda so baba ko buli ka bo foi tala mas ka foko ka do wele ka se furu tala o tala ni furu juru kele tala fera ni ya nabi kaso o de ko so afora ko ni muso bla kana bu kaso boli da ka pa na be dro ni nya bora fe be fin se ga menan ta kala do na we bi na fe amuna ya bu yewa me bi ni fe amuna e so ita betul semua. Kue tarik begini minggat ngeriya, pada ala opo ya lepo. Dia minggat, belagi minggu ikile. Nahi ja shirbuala, nami cakap shirbuala. Bro, ni shirbuala, ni nana ablang du, fulanai. Tena kita ini kapan? Ibu sih kita menang cakap. Tunggu ni nana ablang du, sama nana sa. Abano haram yari mah. Kita pano di dalam apa haram nerima. Kota mana? Anjing nggak ada kembali mana ya apa saya ini. Sampai abis mana jenisnya itu. Ya paham ya. Ni nada faranana. ala ko wayin aradtu mustibdala zawjin makana zawjin ala ko naba fa musodo bi ku annu gi borila ye do yo kadi ba fa fu kana plani noro ako jidu mun tiga iben bladro ngata mi ngara ala alama ye mim la warna la saudi ka gara alama ye mi ibna mim la ka warno la aha ot ma yekale wuli na ala ce makar mo fosa mo la ma ma jeklewa ko so bake foi akili mo fika tinje mo wuli ko so be aba foi kila ni ga bando an mo tayi so kola za so mo ngi dumbe ni metam ata segini foi ni kuradi biye muso bila ni kalo saba dafara dɔrɔn ka tile kelen yɛlɛ a kan ni k'i bɛ sigi muso ma a bɛ muso de sago la n'a ko k'a bɛ segin ma i bɛ furufɛn kura bɔ i bɛ furufuru siri n'a cɛ nka sɛ i ye bilali ko fila min kɛ o bɛ yen walima i ye kelen min kɛ o bɛ yen ni n'a bila kɔfɛ dɔrɔn a bɛ harami ma. o ye suruteni ye. o ta o ɲinta la hali n'a ye san tan ye n'a ye den o de sɔrɔ i den don i den don a tɛ ka furu kɔnɔ de o tuma cikɛla nege t'i la ni cikɛla nege t'i la i bɛ taa fɔ sariya ko n den tɛ o tuma a bɛ harima abadan abadi ni cikɛla kɔni nege b'i la i bɛna n'u nana ko bɔn kɛlɛ banna muso bɛ na denw baba e nana b'a fɔ ko e nana n ka cikɛlaw ye ni maa nana k'a ta ye den sariatigiw kan k'o gosi ni cɛkɔrɔba don den ye muso min y'a bila o de ta don muso surusara ka bɔ min fɛ yen ka taa so k'ale tɛ cɛ fɛ cɛ ko ne b'a fɛ m'a bila n'a ye san 10 kɛ cɛ muso don n'a ye denw de sɔrɔ a bɛ cɛ ta ye o ye sariatigiw ta ye wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islahan o bi ala cɛ du yina o bi ni ka diinɛ tɛ ɲɔgɔn bolo muso de dimina walima ne de dimina dɔrɔn ɲɛ kɔ don a la m'a bila dɛ o ye du yina ye e do bana amina se ya nabi sallallahu alaihi wasallam
na tara abin na kan aye an ta فلما تمنمي هذا زيدون نزيد يبانيه أمثلة وترى أيام قبالة ممي وجنا جاء أو متى مسلم فريه محمد ما زيد يا بلاك درون لبس بالك يا نسي أي لدسي بيت ما سالك أنا ماشي na yi musu ifu sannan ka yi kwarafe shari'a da ka musu da alaka raba furutisa sai da suke tala wai khususiyatu rasulillah min di kira ka kargan nan koyi ayi musu ifu ra majje yin ngem ma fa ka salamu wala fu la fa buru ni sugola ku ka su chaman to bi wai buru chaman la salamu wala ka da tun nga ne nga wali mai zai di ran haka ne sai ka tumnin kai oh foi ka sai ni de la ni ka ke tai ni gari be ni to ala bulu na la mi be ni bulu ha abbe kiri ya kili ala kala bulu zai to ko mu zoiwa zai na to ko mu zoiwa zai ni na rage mba be mu suta الله أكبر أما تينينجا منفوسو جنون كناكي مؤمنون كا في أزواج أدعيائهم ويوالد من صدقوا دو ألوم سوفر لله والدين أنا لم يفي يا لم يكيدين نايا مسوتا نايا بلدومي بتكاف والدين دو niyo ke ne ba ko fara muso minunga olu be sabara do saka kafin daga dauko ka kinye be yala min gare mo don ne ayi an mo don balaw min wole mo ba mu ka sa ya radde ngi muso le tage o te wo ma jini ko a fara on de ka muso ni mo ni ala dun de o musa Allahu akbar ayra bi muso ta foi tala ayra bi muso ta foi tala mata ko ala kala muso tali haram ya lendo yete naso bi da walde yalla mo ya fa ya karbi muso dolla o ga ya dola ni ne na furusa na o muso bla ha muso bi yalla mo abiso ko ta ko furu ko tala ala fi ha ibota mi na muso dende ibota owo ah itu lagi awal din lagi فايدة لم يخرج من صلبك ما بيقول له دم ودي ما بيكسر له تبو دي أم سودا ودي ما بيكسر له نيجي تود لك يدين له أبسك يم سودا إذا وقت دم سك يم سودا أي كل وقت دم سك يم سودا ibata foi sala ifa ntini muso yebuota kera wal palame amada iza mana mina kada huwa tara nuri maguba minhunna umtunna wa kana amrullah alaka ya marukan kera بارفية نالا يفهم لا تقولي بارفية ما كان من حركي مولد المنكرنا على النبي نوكر على النبي إنه يمانك فيما سنة فرد الله على يفهم الدقاء له أيجد المنكر داك وكلا سنة الله كم صد بيدك كلاو يودي على كتاسري كلاو شرو خلاو كلا منون تبنا من قبل كون لو ما فهمك مكورو تاشيك نايجا مصبر فكما نايجا فكما تبا هرم سو Sulaiman kire horom sa kema sabata jul muntaka atingi nga Allahu akbar alaga ya marukan kera qadaran lakay maqduran mingalat lakay penye ngam kira min umma yuballighuna risalati Allah ma min baraka kira lati ma min bakra Allah ta'ala ya wala yakhshawna ahadan mashiya illa Allah wa man Allah ta'ala kalam bi aw tara billahi Allah ta'ala habiban hasiban jadil baya ka jonga barala ma kana Muhammad min filan ya make aba adim makilin fayi abna uchawla zidi fata Osman man dewo de zidi denye o muto pour le
haramiga ولكن رسول الله محمد كرانا كتشيدين دي وخاتم النبي أكرن هو يمون تيجي بقى على الدين فني ما من قوة تجيه كتو أولي رجلونا وكان الله تعالى كرا عليما على كرا دوني مساي بكل شيء نيبانغلن بلا جلني يا أمو ما من هو اللي ما نيرا أو قال كسما هنا كثيرا من كذا أو قال ثانية بكرة صوما في أني ولا في على الذي مساي الذي بالنعمة عليكم أوما أنا كملكه على بوكم مساكوبو كافية بفونه إلى النور كتالي مانيا نورما الله تعالى كيرا على إيمان هنا مساي مؤمنون كتموا فونوا بوكا مؤمنون غفولك على بلو دمي يلقون أذون على بيومكم به سلام عليكم دو عليه السلام لبه قبل مؤمنون سلام إنه كبو يا إنه إما أو مساء أو نيجي يجي شريك مندونغا أني جدي سجبادي ما مي جتيني أجني أني شيء بابا الباي أني شيء ولد باي الله تعالى ما الله تعالى لك جاي أني كيسنا مني من نورهم يا محمد إيك مؤمن وني سجيا بأن أتمنى كوفس من جابه ويه من الله على يرو نبينا من جامن نمك كبرنا الجنة ولا تطيع الكافرين نجرا خير داي كنا سمعتوا كافرون نفع والمنافقين كنا سمعتوا منافقوا كو لأن فرمني كشريعة جبه ودع أذا وبتورو من داي كوي كوتوي هكي وكل سمع على الله الله تعالى كريم بكا أو ترى بالله إن الله تعالى أمي على سلوك كي جسميرو يا لما كراين جسميرو يا أمو ما من ولي ما نيرا مامي زكاة المؤمنات ناي مؤمن مدو فرو لي كفه أنا مسلم بلا من قبل أن كقوم تفسون سلاك دنوي يماينا سموفه أوبنا يفرو فم بو يفرو فم بو فرو سلي ما دوني مسوي فلو إن أنا مسلم بلا على أما ولي لدلا أو إيه عليهن مسنونغا تاتجونا لا بوجتون فه فمتعوهن بدسكتولا هي مسنينا سمو فه ويا دي ما يمدنا يفرو يا بلا أتلي دسكي ني سارا أبي فرجاتي سميا بلا كسوي مدنا أتلي دسكي لدان فرجاتي كله لدا فرجا ويني مسنينا سارا musodo kalo nani ni shuta mingani health orondo ni jondo kalo la ni shuduru ode furujai lida ye muso black ni ya black sisa avec kalo sa minski ka don na kono madu wala na kono mate bere to ho lida ayo mata madruhumma la bina muso bla aka muso nun da muni bisu suma benye aku sera labla la ila min chakai يعني طريقة لا ايه مصيب نطيع في الله مثل كلام ما سوى عن ميكرو جلاني كوي وين دكتور كدوني عنده نفع هم بين لفالتا نقول له نفع يا في ولا براجي تقول ما بتين تقول نو ni ba mu tar ba go ni nga na to rimati be nai yero ko ko ni fe me ni sa ko ya ko do no ko yo black na ko amado nai de parce que kamene sa nga di ma bi ko to ba pour se le yero ko abdi fi no ni ya blola pour ben be ya tai be ya tai na so mi follow sorbo kumba ke choyi bugo ti be di me ta yende no ta dom ya famia ne do ke ndima to plan ni ni muso dama domi kata do konyo sola odo muso mi ndara mama yere ndo fiu ya famia na fu ka ya bla kasara mado na isa furu fe metla fly tla kele me di muso ba kele me sigama na ka kele mo ka sola je furu war be muso ta wa alaikum assalam
ba ibulu min go bana jurum ba ka balika ay ni ngale mi ngesa muso fla de bifa muso kele itaro fe ya ni be bashida ji aya bayila ma ya ba yi tuba beke e wulle do e dimini jam ko nda da en don ka fa man ni sera mai be dimi dro halala do fo ti dinna oye ni mo follow de ay so ni mo dawul ay so ni ay so ni sa amada ya alwalidin ya inna inna aw mata azwajaka aw ni furmuso daga iye furmuso mi ate dawo joram aye menunga furfandi ba sore abeka nyina ba ka nyina Allah ba sore abeka nyini ha akriba dala ba sore nyini baka jolam bla wala ngada wama bana wama anya fen daga yiye ikini mbolo ye jomso min mara mimma kabini jomso la ala min la sagi alayka kadima ganima lakum safiyatun juwariya o yahudiya deunde ye ye kala de ko gaddu gumne olu kumbe nyano minula dona nako ko kira ka muso dama kira ko ka ta muso kelemne atara juwariya mine ne ati ko do mata do bulu paton na la krama ko kira fi yemi ngi badon ko bo yemu ye ko ka sababu e fiam so dama ko ma ko ka ta so do mena akwa e so mena o juweriya de juweriya e kerkye e yawde ka yawde o kunti baddi muso de muso im mangani mashi ere bo musoy ko do monte de rahawla min gañ ñekoron tonta muridi nay ko la sitay kama la ibado ko muso de batta ko ibado ko ñekoron tonta ko no ninte mami ni ni fora ala kala ni bidet ay cibla ko gacce wala jona cewele la afiye muso min ko no nay annan no ako bla ko ta dawara min kabla ko ta dawara min o tara dore mine atara mi mine sa la tara kira ire ko kuka joyiri ko kana nai ayi ko keje amedo ala kira fe ana ala kira dalembe ako kirama ako kira ito de ka nye e bagaya ni ba nyeka ako ne mo ba ma nyoyi nyeka bagaya ni do ba nyeka ko ni mun ba ma no nyeka ako ni che dale wendi chemima an ko musoma an dale bet mami su fe ne skora kaye kalo bora sanfe kasi kana dane bisila kalo bora sanfe kana dane bisila ngulme nya fo nche mon su restro kalo bora sanfe kana dane bisila akwa ginda ka dan klokoro o de ni fiye bla nyina ko ma arabu ka masaka den nge bilawa abetu ko krono aya do abina fur alakala muso ni fala kala rabbe annoni ko met muso nyeka alakala e ton rabul la dron e bulo salo ko muso ka tiyer la jedu marila atala la ja ate na ko fanjabara min ko banje ka tenera ibe mo ko shunya ma ya mi yere ka ko yemsoi mo ba ti teni gola amma ke ay so mi abella bawde law ko de ado nim tin la fala kare ada to nim na fala kare bi ka tabi amanga o fora do kare ya do ora ba Allahu akbar amada ibina kaddimu aw matay o dagaye wa banat amma
banatiga iteremuso demuso ala anyo daga ye ibenge demuso anyo daga ye ala diga ibantin ni bakorba demuso anyo furle daga ye alla te bantin ni bakorba demuso minu munyu fasobla maka inafa anye muso daga ye mi mumni muso ni mumni muso na yere gundi no yimma inna wiya inna wiya ya danyini kabe mumni muso infuru anyo kere ko daga laga ikile pedro ni de mindu nil mu'minina mumnu tawni denna ko tuna sabi reka da kono hawla wala quwwata suratul azab ay bala kala don ni be don ni abda tamao mumni tawni denna akwai kudi kada alimuna wallahi an masayatan no warabina an yin sabin wajibiya